Araba utkalo kileta ani fila san ba fila ni mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS TV channel muso ani cɛ ani yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru min ye o wagati selen san'an an da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Inafɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kari tɛmɛnen utkalo tile 9 san 2026 sɔgɔmara joona nɛgɛ kanɲɛ 5 ka sanga ni miniti 30 min kɔni banbaci wale jɛkulu GNM ale ni FLA ka maaw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka camp militaire dɔ yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛ San région kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni tɛnɛn tɛmɛnen utkalo tile 10 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔni ka communiqué min kɔnɔna na attaque yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ale n'an ka Mali fintigilakaw kɔni cɛni min do banbaci wale ma kun état major kɔni bɛ walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ye o ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan mi yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilama an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu fɛnɛ bɛ k'u seko n'u damayira kɛ jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabatili ko la ko u minɛla san ani wagati kɔni bɛ opération kɛ walasa min yɛrɛ kɔni maakuntanw ale ni suyɛnikɛlaw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔ olu n'u ka bololafɛnw kisi o ma ka k'u kɔlɔlɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko ka daminɛ utkalo tile 4 na ka taa bila utkalo tile 7 la san 2026 ko min yɛrɛ kɔni kalabankɔrɔ commissaire de police cɛ de k'olu kɔni opération caman kɛ opération min kɔnɔna na u sera ka bolo da maa 4 de kan a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko kalabankɔrɔ commissaire de police cɛ dɔw y'u bolo da ni maa 4 minnu kan ko maa 4 minnu yɛrɛ kɔni accusé don fɛn min na o de ye ko dɔ ta yɛrɛ kɔni ale ye faux billet de di dɔ minɛna ka d'a kan ko ale ye binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni maramafɛn ye dɔ fana yɛrɛ kɔni minɛna ka d'a kan ko kɔni suyɛni baara yɛrɛ de kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw ka opération ko hukumu kɔnɔna na u kɔni bɛ min kɛ sanga ani wagati walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛ k'olu ka lakana sabati o ko hukumu de la ko don tɛmɛnen na ko min yɛrɛ kɔni ye sutuba ko commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa 4 kan a kɔni yirala k'a fɔ ko sutuba commissariat de police cɛdenw y'u bolo da ni maa 4 minnu yɛrɛ kɔni kan k'u bolo da maa 4 kan ka d'a kan u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko ni maa 4 sen donnen don réseau dɔ la réseau min ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli baaraw yɛrɛ de kɔni ma Mali ale ni jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la inafɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min tɛnɛn tɛmɛnen utkalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni Yusufu Bacili ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Arachibate ale ni Worokiya Dunbiya ni ale fɛnɛ tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Worotu Poivron yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Bamako cour d'appel chambre criminelle maaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ walasa u kɔni bɛ ka accusé fɛn min na ni procès ko in yɛrɛ kɔni na ka se ka kuma o ko yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni kuma minnu bɔra ni procès ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni nana da se olu ma ne ka olu ɲɛfɔ ye utkalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 siraba kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna n'a kɛra sababu ye ka maa caman fagalen ni ka maa caman bɔnɛ ani na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni tɛnɛn tɛmɛnen utkalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Niger ka ministère transport yɛrɛ kɔni ye ale bɛ société de transport STM ale ni Sonitraf maaw ka responsable yɛrɛ kɔni wele walasa ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ka se k'o dɔn ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka yira man na k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔnɔna na ta ni ka ɲɛsin u ka compagnie de transport yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan a kɔni yirala k'a fɔ ko siraba kasara min kɛra nin don kofɔlen na k'a caman da yɛrɛ kɔni bɔra ni compagnie de transport man yɛrɛ kɔni ka chauffeur de la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala bidon kibaru kɔnɔna na inafɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kari tɛmɛnen utkalo tile 9 san 2026 sɔgɔmara joona nɛgɛ kanɲɛ 5 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni ndon kofɔlen na min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw ye olu kɔni bɔra ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka camp militaire dɔ yɛrɛ kɔni ma San région kɔnɔna na ni o camp militaire yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka 23e régiment d'infanterie motorisée maaw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni tɛnɛn don utkalo tile 10 san 2026 min ka état major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na a kɔni bɛ nin attaque ko in yɛrɛ kɔni da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan état major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale maa minnu ye nin binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka ni ka militaire ma k'o ye banbaci wale jɛkulu GNM ale ni FLA ka maaw de ko wa attaque in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ye maramafɛn caman utiliser u ye fɛn minnu utiliser o de ye mitrailleuse lourde caman drone kamikaze caman drone largeur de charge caman fo ka taa se mobile blindé fila yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko
ko banbaci wale man kan mobile blende flan yɛrɛ kɔni ko kelen yɛrɛ kɔni donna an ka fintigilakaw kan ka militaire koko yɛrɛ kɔnɔna ni ka koko yɛrɛ kɔni ci walasa ka se ka don kan kɔnɔna na ko kabini ni banbaci wale man nana fɔ ko bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka kan yɛrɛ kɔnɔ ma komi an ka Mali fintigilakaw olu fɛnɛ u cɛsiri ka stratégie kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni bɔ u ye jaabi min kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu man ma ni attaque kɔnɔna na o jaabi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale man bali u ka wale jugu in na ko banbaci wale maa caman bɛ minnu ko infiltrelen don kan kɔnɔna na k'olu caman fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu sera ka banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni gɛnni ka bɔ kan kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni fintigilakaw olu ka se ka kan yɛrɛ kɔni contrôle minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ kan kɔnɔna o sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko opération in kɔnɔna na ko banbaci wale maa minnu fagara ko ka ca ni banbaci wale maa 50 ye ko banbaci wale maaw ka maa caman fɛnɛ joginna ko nka wagati min kɛlɛ yɛrɛ kɔni ganna banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni da la n'u tun bɛ ka repli yɛrɛ kɔni kɛ ko banbaci wale maa ka repli kɛtɔ la u kɔni taara n'u ka maa joginnen caman yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni maa hakɛya minnu joginna kɛrɛnkɛrɛnnenya la o yɛrɛ kɔni ma dɔn an ka Mali fintigilakaw fɛ nka o kɔni y'a yira k'a fɔ k'u sera ka banbaci wale maaw ka maa caman jogin ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ halisa min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni continuera opération wɛrɛw fɛ walasa banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni sera ka boli ka bɔ kɛlɛyɔrɔ in na ka se ka olu nana minɛlen no k'u si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées yɛrɛ kɔni hali bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu binna kɛlɛkɛyɔrɔ la a b'a ka condoléance kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ka somɔgɔw ma ale ni u jɛɲɔgɔn surasi tɔw a bɛ nɔgɔya da dugawu kɛ ne ka ɲɛsin maa ma minnu joginna k'u dabɔ ni attaque yɛrɛ kɔni na a bɛ tila ka foliba kɛ ne ka ɲɛsin 23e régiment d'infanterie motorisée maaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ka sanga ni banbaci wale maa ka ni attaque yɛrɛ kɔni ko maa ninnu cɛsiri kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ tila ka sinsin a kan kosɛbɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni bɛna na continuer opération yɛrɛ kɔni kɛli la walasa ka se ka Mali fantan naani bɛɛ jeli lakana sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi adamadenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissaire de police maaw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal de police yɔrɔ jakite yɛrɛ de kɔni bolo ni ale yɛrɛ kɔni ka dankan ye commissaire de police Modi Di Jara yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko août kalo tile 4 ale ni août kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 k'olu ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu yɛrɛ kɔni kun cɛla ni bolodali ye maa 4 kan a kɔni yirala k'a fɔ ko bolodala ni maa 4 minnu yɛrɛ kɔni kan ko bolodaliw ka d'a kan dɔ minɛna ko ale kɔni ye phobie di dɔ ta ye ko a ye binkani wale kɛ ni maramafɛn yɛrɛ kɔni dɔ fana yɛrɛ kɔni minɛna ka d'a kan ko kɔni sonyani wale yɛrɛ de kɔni kɛ jamana in kɔnɔna na ko août kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka brigade de recherche maaw ye olu y'u boloda maa dɔ yɛrɛ kɔni kan u y'u boloda nin ma kofɔlen min k'a yirala k'a fɔ ko a si bɛ san 45 de la ko bolo bɛ da nin ma kofɔlen kan wagati min na o y'a sɔrɔ 2000 biye phobie caman yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo wa sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka 2000 biye nin yɛrɛ kɔni di sukɔnɔmɔgɔw de ma ko août kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 Kalabankɔrɔ kulobilenni quartier la min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissariat de police ka cɛdenw ye olu yɛrɛ kɔni tun bɛ patrouille la nin yɔrɔ kofɔlen na k'olu to patrouille yɛrɛ kɔni na u y'u boloda maa dɔ yɛrɛ kɔni kan u y'u boloda nin ma kofɔlen min k'a yirala k'a fɔ k'a si bɛ san 26 de la wa u y'u boloda nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan bisi a bɛ kɛ k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'a ye binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin moto taxitigi dɔ ni a ka client yɛrɛ kɔni ma ko cɛ in yɛrɛ kɔni ka binkani wale kɔnɔna na maramafɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo ko Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛ dɔw kɛlen ni k'u boloda nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u taara wolomali kɛ a ka so u ye wolomali min kɛ a ka so kɔni senfɛ u sera ka u boloda fɛn dɔw kan u y'u boloda fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye bese 2 tenni 1 chapeau dɔ chapeau min yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛda datugu gilet 1 kɛsu dɔ ni kɛsu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na minɛnw de bɛ bila yen telefɔni caman ale ni minɛn suguya wɛrɛ caman ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ko u kɔni ka ni cɛ in yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ fuyeli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka u boloda ni fɛnba ninnu de kan ko nin don kelen yɛrɛ kɔni na plainte yɛrɛ kɔni taara se Kalabankɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin butigi dɔ yɛrɛ kɔni ma Kalabankɔrɔ Sikɔrɔ quartier yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ Kalabankɔrɔ commissariat de police ka brigade de recherche maaw olu yɛrɛ de kɔni wuli ni ka taa nin sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ olu ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u boloda maa 2 kan u bɛ ka bisiya maa 2 minnu na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni sonyani kɛ ni bitigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bolodara maa 2 min k'a yirala k'a fɔ ko kelen si bɛ san 19 na filanan ale kɔni si bɛ san 16 de la wa bolodara ni maa 2 minnu yɛrɛ kɔni kan a bɛ ka bisiya k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin bitigi yɛrɛ kɔni ma ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ bolodara maa 4 fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 4 bɛɛ lajɛlen bilala an ka kiiritigilamaw ka bolo kan walasa
donna nataw yɛrɛ kɔnɔna ma nin yɛrɛ kɔni ko min ka kan o ka se ka da o ka jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kalabankɔrɔ commissaire de police cɛ dɔw y'a yira k'a fɔ k'alisa olu bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ walasa n'o y'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa nin na u ka baaraw kɔnɔna ka bolo da o complice ninnu ka teliya la ni jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔlen filɛ nin opération ninnu kɔnɔna na o kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale ma o ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ criminalité ale ni délinquance kɛlɛli baaraw la ni ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni kalabankɔrɔ commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma a b'u fo ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in sen fɛ a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ n'an ka lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko n'an bisigira maa o maa ka kokɛta yɛrɛ kɔni na ko an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjugu siraw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'an bɛ se ka u wele ne ka o kunnafoniya da o kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ lakana tigilamaaw dɛmɛ kosɛbɛ jamana lakana sabatili la halisa an bɛ to an ka lakana tigilamaaw ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka lakana tigilamaaw olu ka baara bɛnnen tɛ dɔrɔn sonyɛnikɛla ale ni walijugukɛlaw minɛli yɛrɛ kɔnɔna maa ninnu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛnamafɛn o fana kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ye Sutuba commissaire de police yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmaaya bɛ commissaire principal Isaka Ilo Sisoko yɛrɛ de kɔni bolo ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ale ka cɛ dɔw y'u bolo da maa naani yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisiga maa naani min na k'a fɔ k'u sen donnen don réseau dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna réseau minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli baaraw de ma Mali ale ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni opération in yɛrɛ kɔni kɛra Sotuba commissaire de police ka brigade de recherche cɛdenw de fɛ ko opération in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna agence dɔw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna n'a yirala k'a fɔ ko ni agence man ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don minɛnw yɛrɛ de kɔni cili ma ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'a bila ka taa Europe jamanaw kɔnɔna na ko opération in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni olu sera k'u bolo da maa fila kan u y'u bolo da maa fila mun k'a yirala k'a fɔ ko maa fila nin yɛrɛ kɔnɔna ko kelen si bɛ san 25 la filanan ale kɔni si bɛ san 40 yɛrɛ de kɔnɔna ko a bolo bɛ da ni maa fila nin yɛrɛ kɔni kan wagati min na o y'a sɔrɔ koli dɔ tun b'u bolo koli min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye cocaïne ye ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ale kilogramme 2 de tun bɛ koli in kɔnɔna na ko ni cocaïne nin yɛrɛ kɔni kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don yiritasa dɔw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na maa ninnu kun bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka minɛn ninnu bila ka taa jamana wɛrɛw de kɔnɔna na ko Sotuba commissaire de police cɛ dɔw kelen ni k'u bolo da ni maa fila nin yɛrɛ kɔni kan u ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera k'u bolo da maa fila wɛrɛ kan n'a yirala k'a fɔ ko ni maa fila wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni minɛna k'olu fana ye réseau in membre dɔ ye bolo dara maa fila minnu k'a yirala k'a fɔ ko maa fila nin na ko kelen si bɛ san 30 la filanan ale kɔni si bɛ san 40 de la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa naani nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don nataw la u ni ɲankili min ka kan u ka se ka da o kan wa min yɛrɛ kɔni ye Sotuba commissaire de police cɛ olu y'a yira k'a fɔ k'alisa u kɔnɔna na continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka réseau in yɛrɛ kɔni kungun n'a ɲɛw bɛɛ lajɛlen dɔn réseau in maaw yɛrɛ kɔni mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka bolo da olu bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni Mohamed Yusuf Bacili ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Arachibati yɛrɛ de kɔni ale ni Horokiya Dunbiya ni ma kofɔlen tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Rose Poivron yɛrɛ de kɔni ni don kofɔlen na ni maa fila ni yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Bamako cour d'appel ma u ka chambre criminelle yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u kɔni bɛ ka ɲaki ko min na procès ko in hukumu na ka se ka kuma o kow yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Arachibati ale ni Rose Poivron yɛrɛ kɔni ni procès ko in hukumu na maa fila ni yɛrɛ kɔni bɛ ka accuser min na o de ye ko association de malfaiteurs ale ni ATT au crédit de l'état yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi san 3 kaso yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Arachibati yɛrɛ kɔni don kofɔlen na ale tun bɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma wa sele kiiritigilamaw ɲɛma a y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ ka accuser fɛn min na ni o de ye association de malfaiteurs ale ni ATT au crédit de l'état yɛrɛ kɔni ko ale bɛ ka accuser o ko min yɛrɛ kɔni na ko ale ma jɛn ni o ye ko ale kɔni ma o wale in kɛ jamana in kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ale y'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ni ale fatura bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o ye Sumeilu Bube Mayiga yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'ale y'a fɔ ko nin ma kofɔlen fagara yɛrɛ de kɔni jamana in kɔnɔna na procès in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na da yɛrɛ kɔni taara se lien min yɛrɛ kɔni bɛ Arachibati ale ni Rose Poivron yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ko hukumu yɛrɛ kɔni na maa fila nin y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni kun ka laɲini dɔrɔn de ye ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye k'olu alerter k'a yira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn ne maa fila nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'olu tile kelen da kelen ma deli ka baara kɛ baara min yɛrɛ kɔni o kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka
furancɛ fanga yɛrɛ kɔni dafiri Arachibald ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko ale furadama ale bɛ coup d'état kɛlɛ coup d'état yɛrɛ kɔni man d'ale ko wa ale bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni ye furancɛ fanga ye dankari o la Mali jamana kɔnɔna na de Rose Poivron ka fanfɛla yɛrɛ kɔni ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko lien kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale ni Arachibald ni ɲɔgɔn cɛla la ko n'a bɔra siɲɛ fila min yɛrɛ kɔni Arachibald ye a ye ale yɛrɛ kɔni invité ni ka taa a ka plateau yɛrɛ kɔni sanfɛ walasa ale ka se ka kuma jamana gɛlɛya ko yɛrɛ kɔni na ko n'a bɔra o yɛrɛ kɔni na ko lien foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale ni Arachibald ni ɲɔgɔn cɛla la Rose Poivron ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale ye Mali autorités yɛrɛ kɔni la alerté dɔrɔn de k'a yira k'a fɔ ko jamana kun ka gɛlɛn ko nka k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko wagati yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ segi ale ma ka d'a kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko caman farala fɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye procureur général yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na a kɔni bɛ hakilinaji kɛ ni maa fila nin ye k'a yir'u la k'a fɔ ko tiɲɛ kɔni don liberté d'expression yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye hakilinata i bɛ se k'o fɔ jamana kɔnɔna na ko nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko liberté d'expression yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ka kɛ sariya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na procureur y'a yira k'a fɔ ko émission min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka nin maa fila nin yɛrɛ kɔni minɛ ko o émission yɛrɛ kɔni na ko maa fila nin yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni yɛrɛ de kɔni don fanga yɛrɛ kɔni kunna ka d'a kan ko émission yɛrɛ kɔni na kan ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ma o ni olu ka baara bɛnnen don jamana feere ni sannuko ko jateminɛli yɛrɛ de kɔni ma ko o membre si yɛrɛ kɔni tun tɛ invité nin yɛrɛ kɔni na ko n'o yɛrɛ kɔni dun kɛra o b'a yira k'a fɔ maa ninnu tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tigɛ fanga yɛrɛ de kɔni na ko n'o tɛ n'u tun ye DGCC maa dɔw yɛrɛ kɔni wele o tun bɛ ko in yɛrɛ kɔni dafa min yɛrɛ kɔni ye défense ma olu fana y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye parquet maaw yɛrɛ kɔni ye olu ye Rose Poivron yɛrɛ kɔni ka message vocal dɔw yɛrɛ kɔni cari ka sɔrɔ maa kofɔlen tun bɛ kaso la wa min yɛrɛ kɔni ye Rose Poivron ka avocat ye olu y'a yira k'a fɔ ko Rose Poivron yɛrɛ kɔni ka nin vocal nin yɛrɛ kɔni sɔrɔla cogo min yɛrɛ kɔni na k'o tɛ sɔrɔ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yira la k'a fɔ ko tɛnɛndon in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ni procès kofɔlen yɛrɛ kɔni ko a kuma misɛnnin cayara o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u tun ye procès yɛrɛ kɔni bila tarata fɛnɛ na août kalo tile 11 san 2026 don kofɔlen yɛrɛ kɔni na procès yɛrɛ kɔni kɛra kokura nka o procès ko yɛrɛ kɔni na maa si ma don salle kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni sen bɛ don procès ko in hukumu na olu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni donna ni wagati yɛrɛ kɔni na an kɔni b'a lase aw ma k'a fɔ ko procès ko in yɛrɛ kɔni na k'an bɛ nin yɔrɔ yɛrɛ de kɔni na nka donna nataw yɛrɛ kɔni na ni min yɛrɛ kɔni ye procès kofɔlen ni ɲɛtaga yɛrɛ kɔni donna la walima ni verdict yɛrɛ kɔni bɔra la an kɔni bɛ bɔ ne ka olu lase aw ma cogo min a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na Juma tɛmɛnen août kalo tile 7 san 2026 siraban kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maradi region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sangani ni siraban kasara in yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'a kɔlɔlɔw bonyana kosɛbɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Niger ka ministre transport yɛrɛ kɔni ni o ye colonel major Abdourahmane Amadou yɛrɛ de kɔni ye tɛmɛnen août kalo tile 10 san 2026 ale kɔni ye a ka jamana yɛrɛ kɔni compagnie de transport responsable fila yɛrɛ kɔni ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la STM ale ni Sony Travel maaw yɛrɛ kɔni walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ni siraban kasara ko yɛrɛ kɔni ko la a yɛrɛ k'a fɔ ko ni siraban kasara min yɛrɛ kɔni kɛra ni août kalo tile 7 in na san 2026 ko siraban kasara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 22 de faga ale ni ka maa 37 yɛrɛ kɔni jogi ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni fɛnɛ donna minɛnw yɛrɛ kɔni na ka sanga ni siraban kasara in yɛrɛ kɔni bilan giriyali ye kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni Niger ka ministre transport yɛrɛ kɔni ale bɛ dénonceliba kɛ responsable ye ka yiru la k'a fɔ ko mobili bolila dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ jateminɛ kɛ siraw yɛrɛ kɔni kan n'u bɛ mobili bolila kosɛbɛ u kɔni tɛ baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ mobili bolila ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ɲɛmɔgɔ olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni tɛ sɛbɛsen yira u ka baarakɛlaw la ko ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye ministre transport yɛrɛ kɔni ale ye video dɔ yɛrɛ kɔni cari ani ɲɔgɔnyekɛla ni ɲɔgɔn cɛ la video min yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna siraban kasara in na olu bɛ ɲɛfɔli kɛ siraban kasara in kɛcogo la siraban kasara in kɛra lahalaya min kɔnɔna na ale ni min jɔda kɛra min ye siraban kasara ko in yɛrɛ kɔnɔ u b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni video kofɔlen in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye colonel major Abdourahmane Amadou yɛrɛ kɔni ni ale de Niger ka ministre transport ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni k'u ti jɛnɛ ye ni ɲɔgɔnna siraban kasara ka continuer ka kɛ jamana in kɔnɔna na ko ka sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger autorité maaw bɛ cɛsiri baaraw la ka sensibilisation kɛ kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni lakana u ka se ka sabati sirabaw yɛrɛ kɔni sanfɛ ko nka o n'a taw ta ni ɲɔgɔnna siraban kasaraw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko min ye Niger autorité maaw
k'u tɛ jɛn n'a ye bilen. Niger ka ministre de transport yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko siraban kasira in yɛrɛ kɔni da caman yɛrɛ kɔni bɔra adamadenw yɛrɛ de kɔni ka kɛwalew la. O yɛrɛ de kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin entreprise de transport ma k'u mana mɔgɔ minnu ta u ka mobili boli ko hukumu yɛrɛ kɔni na k'u kɔni ka o man yɛrɛ kɔni ka kokɛtaw jateminɛ kosɛbɛ wa u ka suivi yɛrɛ kɔni k'u la. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ ban wagati min na min yɛrɛ kɔni ye bilasiralikanw ye o dɔw yɛrɛ kɔni dira walasa majɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ mobili bolilaw ka mobili boli cogo la ka se k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ yen. Wa min yɛrɛ kɔni Niger ka ministre de transport ale kɔni b'a da maa ninnu tulo kan k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye compagnie de transport ye n'a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka siraban kasara in yɛrɛ kɔni juguya ko ni entreprise min yɛrɛ kɔni nɔ yir'u la ko don n'a nataw la ko sanction bɛna ta ni ka ɲɛsin o ma. Ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni Niger autorité ma olu bɛ fɛ k'a yira u ka jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye baara kɛli a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na siraban kasaraw la ko o de kan ka kɛ wa u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔnna siraban kasaraw ye olu ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kana na kɛ Niger jamana kɔnɔna na bilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.